Jatigi wuli b'a fɔ mɔgɔ b'a hɛrɛ sɔrɔ i n'a fɔ anw y'a hɛrɛ sɔrɔ cogo min na i sigilen kunkolo bɛ baara kɛ ni ne ye sumu ye mais c'est comme an ka blogu dabila dɛ n'i ye nafolo sɔrɔ n'i bɛ fɛ k'a dun ka ɲɛ i kana nimisa hali ni nafolo banna i kana nimisa ka tila ka dusu wɛrɛ don kɔnɔ ka kuma lamɛn a bɛɛ ni ala ni kira cɛ maramba wele sufɛ a kana filime foyi a ka taa sumu ye quoi maramba wele a ka taa sumu k'i ka so a bɛɛ ni kuranɛ cɛ cɛ ne yɛrɛ ye maramba ka sumu dɔw lamɛn diɲɛ kɔnɔ ne bɛ n yɛrɛ ɲininka wa n ko ala donc nin y'anw kɛcogo ni bɛɛ ye donc anw ɲɛ t'a la ala a gɛlɛyara dɛ nin y'anw kɛcogo ni bɛɛ ye parce que f'anw ka miliyari fana sɔrɔ nin de kana diɲɛ nafa wɛrɛ tɛ diɲɛ la nin kɔ nafolo sɔrɔlen kɔfɛ o ni nafolo sɔrɔla nafa min bɛ diɲɛ la o de ye ne b'a fɔ ala donc anw tɛna sɔrɔ bilen quoi sinon i ye wagati min fɔ wagati ninnu caman tɛmɛna la dɛ n ma 2 ɲini an ma 3 ɲini fɛ miliyari ni 1 pe miliyɔn 1000 miliyari ni 1 pe e miliyari ni 1 diyan ni ɲɔgɔnna kana fɔ n ye hali n'a kɛra miliyɔn 30 in fana k'o di 50 ni ninnu di k'an tɔgɔ ni ka to yen mɛ Bacili de tɔgɔ filɛ nin ye dumani sirasiya dɛ fɔlikɛla alu ni tɔw fana kuma ye ni tɔw sa kuma ye a kana kɛ ni bɛ fɔlila alu sa kuma ye ni tɔw fana kuma ye dani i b'a sɔrɔ o tɛ dɛ san pɛrɛn de bɛ se ka miliyɔn 100 to n bolo k'a fɔ ko n bɛ 30 fana n b'o di wa o tɛ se ka kɛ dɛ n ko ala ma n ko miliyari ni 1 de miliyari ne ma 2 ɲini miliyari ni 1 pe a man ca yɛrɛ n man ca ala bolo sa miliyari ni 1 a miliyɔn 1000 ala bɛ se k'o di ne ma ala bɛ mun tiɲɛ ye o tɛ fɛn tiɲɛ ye miliyari ni 1 miliyɔn 1000 minnu bɛ miliyari 2 ni 3 minɛ ala ne m'o f'i ɲɛna ne ko 1 pe de e y'a ba tan n'a ba muganw miliyɔn ba tan n'a ba muganw de dɔn ne ko an ka ba 1 dɔrɔn o de miliyari 1 o di yan a bɛ mun tiɲɛ o tɛ foyi tiɲɛ ye o di yan dɔrɔn o di yan an ka bɔ yan filɛ nin ye Bacili ninnu bɛ mɔgɔw wele k'a fɛn kɛ miliyari ni 1 n'i ko ko miliyɔnɛri mɔgɔ ma min faamu n'a fɔra mɔgɔw ma ko miliyɔnɛriya tɛ k'a fɔ ko fo i ka miliyɔn 5 ni 10 ni o tɛ o miliyɔn 1 pe miliyɔn 1 ni miliyɔn 1 b'i bolo dɔrɔn san yɛlɛmana ka to i ka compte la dɔrɔn i ye miliyɔnɛri ye parce que ni miliyɔn ko problème wulila i bɛ se ka taa ta a bɛ fɔ o ma ko miliyɔnɛri bon miliyari 1000 fɛnɛ miliyɔn 1000 n'o b'i bolo a bɛ f'i ma k'i ye miliyardɛri ye parce que san yɛlɛmana ka miliyɔn 1000 t'i bolo i ye miliyardɛri ye donc miliyɔn 1 pe o i ye miliyɔnɛri ye miliyɔn 1 ni miliyɔnɛri ko don yan ko y'a mɛnna o caman quoi i y'o caman di mais i taga kɛ 1000 de ye o toujours n'an sera a dama dɔ la dɔrɔn e b'a jɔ ye o de man ɲi quoi n'an sera a dɔ la dɔrɔn e b'a jɔ quoi i man tɛ ka jɔ ye walima i bɛna problème dɔ don a kɔrɔ
ake bakelen de andron bakelen de anima fendi amble eche bakelen de ansa bakelen de anima fendi amble kana fonte fo yini fe quoi te mom li yini te so yini te fo yini bakelen ni ndron quoi eche bakelen de ansa bakeli non bakeli sono ya tana mo na bisaba na kemewu yo li be yo bedi na bakeli sa isra ka fembo femna ke bakeli ndron bakeli ake bakeli o te fenche yo e va di tuawu ma va di farafu ma va di me bakeli ndron dia non bakeli ndron dia wa bani nte foi fabli wallahi nte foi yini bli te foi yini bakeli dia billahi nte foi yini fabli bakeli ndron eche bakeli dia sa nte foi yini fe billahi foi nta yini fe jinyo kono kwa ndai bakeli ndron bakeli kwa sani beni ka tando awati la babani fe me sum privé gata a beni ala ni krache imme babani ma sum privé ne agli bala ta babani ma kachati de ça sumwa da sa lion photo dans la ese bébé lion photo rodo peut-être mo ya to menere tra malania so ya ga bitiki ni sang ne so ya ga bitiki ni sang no lion photo dans la awe lion photo rodo suba fa kanyesi voxunama ta babani ma sum privé de ça no o gati ni boni ni sum privé mais c'est ça et mami era sum privé musique mais ka dondro o dangara barambay parce que tu sais même tu sens bien ne reste le flani beni ala ni kira ba ni fo tout le mima no batuli ni doli ba daw mina ne be sans fait sans be duguma parce que fentene bolo quoi fentene bolo parce que ni mo ta fentene ni milliard ti gun fentene bolo quoi ni milliard ti bolo don fenti bulu ibi daire mere so ka kinin dum pour que wala ikana na sa kongo la so million tigni million ni ni fan ti jatere te wari yo milliard ça va quoi milliard ça va milliard 1 milliard milliard 1 milliard 1 milliard kele abeni ala chene doare de la wuri do dema ni milliard wurdi sans perfobi ani milliard intana quoi milliard kelimpi eche ka wurdi ka milliard ka eche non c'est pas possible. I killed the
Ayi to kala da lo nyana ko jo parano. Do mu ki ta ma je na mara mo ba wulina. O ko ni molo je. Ko ma fora ka tini lu ko len ko. Ayi to kala da lo nyana ko jo parano. C'est ça. Quand on dit là, nous voudrons milliards, il est jo. Barora ni mo bibulu. Il reste le foité la fia on cédé. Quand on est sous mon fort. Nous Tama blawda blade abeni ala ni kirache wallahi no nga bola de marama ngane de no marama ngane maramba c'est quelqu'un c'est quelqu'un milliard ba yara bulu mata kuma de suno milliard ba bulu wallahi bila milliard ba bulu abeni ala ni kirache abeni corona che milliard ba bulu milliard ba yara bulu kana la ta milliard ba bulu ta don atikuma de Maramaga fortini Allahu akbar Maramaga fortini beni ala oda ne afa milliard kelen ta foyi netna milliard da fa wena Maramaga fortini gara milliard kelen jata fe quoi ni milliard kelen jata fe ya dogo ya quoi abeni ala che ni milliard kelen jata fe do ya dogo ya tu vois non na wuli la kan pelenen mo de sa ma kali ne jole ne kala mo nyala na wuli la ki gi fi ma de jeli muso ki gi jama de jeli muso juma ko na be do mo la tawuli tuni juma wala mo de kan la jeli muso la ka farane ka ba kali de ko ma tini na ra ko ma la mala ka su mi ba Bobani koneka hagatu agagatu wallahi maramba temana mena ko watu tekele bobani mantaka so chugo shila maramba ga jabi quoi a mantaka songwa parce que elle sent a famu ga don ni bobani ne de maramba ni te jone nya quoi alimite bobani o te jo ale maramba nya quoi parce que non de bo gara dro bobani a gela doni quoi a gela doni parce que elle là n'a nya finere arama de mo be 16 ans il s'entend woro wati hali koroke na ko kaba oser essayer ta foki ba pempere wasoro finya bi nuna 16 ans 18 ans finya bi nuna bon même maramba c'est pour cela bon je sais pas quoi je sais pas fait bon faire la main maramba elle s'est profité aussi cadon aller actuellement fangambale la yere dila kambale da kono yere ani aliga sumun kechu analiga miguru ani ga do femba le bulu ni san ko du antara catégorie bo sari ay on dirait que ay ate fari bobani nga sino mais elle a déjà étudié bobani ay bobani don ka nyini nga don ka ban a doni ko ka ban que ça soit ni bobani na ni jeli akami atsaka jeli ko jatgo kuma fo alene atsaka jeli ko dongli da ko fo alene atsaka jeli ko momli ko fo alene atsaka jeli ko san ko fo alene donc atsaka jeli ko na furu ko fo alene ko bobani na kuma no ata fini ko fo donc sara a pere a été jeli ko ka ban a pere na wakati na san amanye. Donc tous les côtés vont aller attaquer ni côté fouillé de la kolala. N'a attaqué ni côté doy, mba gauchi, ni a gauchi.
ni y'a gosi parce que bon sirana ko ka jeliya ma se o tɛ sanu sɔrɔ jeliya la o tɛ se ka fɔ ale ma o tɛ mobili sɔrɔ o tɛ du sɔrɔ o bɛ nin jeliya ninnu na o tɛ du kɔnɔ o tɛ du sɔrɔ o tɛ se ka fɔ ale ma donc tous les côtés bagan tɛ se quoi a tɛ se donc c'est pour cela ne y'a fɔ n ko a attaqué kun tɛ quoi mɔgɔ ma parce que n'i bɛ kɛlɛ kɔnɔna la i bɛ diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ i bɛ se k'i waso ni fɛn dɔ ye mɔgɔ la cogo min na a tigi kɛlɛ man di i bolo quoi tu vois non donc marama bɛ yɔrɔ min na a kɛlɛ man di maa si bolo wallahi billahi mali jeli tɛ k'i b'i jɔ i b'a kɛlɛ cogo la i tɛ se quoi parce que n'i y'a kɛlɛ n'a ye kɛlɛ micro la i b'a ye n'a ye kɛlɛ a bɔ cogo la i b'a ye fɛnɛ quoi a kɛlɛ man di maa si bolo micro la a ka dakuruɲɛ kelen dɔrɔn a b'i bila par un coup quoi donc o de filɛ ka nin ye ka babani sɔrɔ quoi nin fana ye contrôle whatsapp inbox n'i ye nin sɛbɛn bilen n b'i bloqué dɛ n'i ye ninnu sɛbɛn dɔrɔn n b'i bloqué voilà kana ninnu sɛbɛn yan dɛ n'i y'a sɛbɛn dɔrɔn n b'i bloqué i tɛ ɲininkali kɛ ne ka bloqué kɛ ten dɛ ne tɛ maa musolaka yan dɛ ne ko n ta n ka téléphone ye je m'en bats les couilles n tɛ maa dɔgɔ yan n bɛ tiɲɛ fɔ bɛɛ ye sɛbɛnni dɔw bɛ yen n'i y'a kɛ dɔrɔn ne b'i bloqué voilà ne t'i dɔn a foyi tɛ se ne ma bloqué li kɔni yan ok ne y'a faamu n'i y'a sɛbɛn n b'i bloqué o e m'a faamu de n'i kana nin sɛbɛn ko n'i y'a sɛbɛn n b'i bloqué i bɛ tila ka sɛbɛn quoi hein i m'a faamu bon sol erreur min ye babani sɔrɔ o de ye ni erreur ye adamaden i bɛ se ka maa kɛlɛ wagati dɔ de kɔnɔ kɛlɛ technique ani se de ye quoi kɛlɛ surtout bi kɛlɛ technique ani se de ye quoi wa n'i ye mɔgɔ adamaden hali ni mɔgɔ kɛlɛ la il faut faire attention il faut c'est à dire bi kɛlɛ man ɲi surtout an bɛ diɲɛ tile min na réseau sanfɛ kɛlɛ n'i ye mɔgɔ kɛlɛ surtout bi fɛn bɛ mɔgɔ bolo ka tɛmɛ i kan ani maa ka fɛn bɛɛ ye n'i y'a kɛlɛ dɔrɔn maaw tɛ foyi fɔ dɔrɔn o b'a ko ɲɛngo hali ni ka tiɲɛ b'i bolo dɔrɔn o b'a ko karisa ye ɲɛngo ye i ma ye depuis yen nɔ o b'a ko non ko karisa ye hasidi ye quoi bon ne ko nin tigi n bɛ nin tigi bloqué jaja o nin fɛn ninnu tɛ se nin fɛnɛ n terikɛ ko mun ko whatsapp inbox kɔnɔ yen ne ma dɔn e ka nin compte nin y'a compte modèle jumɛn ko ne ye bloqué sisan ne m'e bloqué yan e dun bɛ ka tila ka segin ka na tuguni ko ne ye bloqué sisan nɔ walima ni tiktok caman de b'e bolo wa e y'a mɔgɔ sugu jumɛn ye nin fana y'a sugu jumɛn ye ne ye bloqué wa n y'i bloqué o filanan kɛ sisan tiktok caman de b'i bolo wa han n bɛ k'i bloqué i bɛ ka tila ka segin ka na o t'a la mun de bɛ yen ne m'e bloqué sisan ni mɔgɔ y'i bloqué fɛnɛ hali n'a caman b'i bolo n'i bloqué min na kana na segin ka don yan bilen i fɛnɛ sa voilà i m'a faamu wa donc babani ka maramba kɛlɛ a wagati ma ɲɛ quoi a wagati ma ɲɛ babani bolo a ma ɲɛ a bolo quoi ne mo parce que fo mɔgɔninfin k'i farati mɔgɔ k'i farati quoi i m'a faamu mɔgɔ k'i farati jeli o jeli bɛ maramba kɛlɛ sisan a bɛɛ ni kuranɛ cɛ hali n'a sɔrɔ i jo b'a la n m'a fɔ dɛ bigini marambaga kɛlɛ n ka t'o ma dɛ mɛ jeli o jeli bɛ don kɛlɛ kɔfɛ hali n'a sɔrɔ i jo b'a la fɛn bɛɛ maaw tɛ foyi ye maaw b'i sigi ka i ka ɲɛngoya n'i ka hasidiya ye direct allô. Ouais, papa, maman, elle a dit on peut venir à Paris. Bon, ok, attends, je te rappelle dans 20 minutes, je te rappelle. Ok. Vas-y, bisous. Ma femme. Et ma femme. Maman, Jelia kono. Il va maramba kɛlɛ dɔrɔn mɔgɔw t'i ka dɔnkili o t'i ka foyi o b'i ka hasidiya de ye direct. Bon, f'i k'o faamu Mali yɛrɛ tagabolo de la quoi. N'i m'o faamu. Maaw b'a k'i ye hasidi ye i ye ɲɛngo ye ko depuis a kɛra tan i ye hasidi ye i ye ɲɛngo ye a bilahi maaw e fɛ ko fɛn wɛrɛ dɔn a maaw cɛ an bɛ ko ni o de kama babani a nacogo ma ɲɛ
maramba kɛlɛ cogo foyi t'a bolo micro juru la quoi kɛlɛ cogo t'a bolo quoi i m'a faamu a kɛlɛ cogo foyi t'a bolo quoi parce que maa bɛ se k'i dimi don maa la k'i bɛ maa sabute walima i b'i dimi don a la k'a ka fɛntanya dɔ yira a la o yɔrɔ la n profiter ni mɔgɔ min hakili b'a la maramaga mɔli dɔ b'a bolo ko Vélar o Vélari a tigi nalen tɛ nin m'a fɔ ko compte caman b'a bolo a ye fila ɲa logo la a taara nin fana ta ka na quoi comme ko WhatsApp contrôle WhatsApp inbox ni non putain de merde voilà ni wa nemi nya essayer ka digi nga a bloquer ndo mais o bena tabe a se ka commentaire seben quoi walma e TikTok tigi de ya o fana a se ka go ide sa TikTok tigi parce que al ni o li blogo li na quoi walma ni ordinateur yere machine de besoro sumo mogote quoi machine de besoro mogote atenia mafia fleni machine de dum te mogo yere quoi na fam sa machine de e ma chrétien to de bala chrétien to nere chrétien to de bala ni to model ni besoro fo chine fam faran de la e ma fama ni mogo mi agili bala maramba adela ay Vélari soro Vélari akela soro ay maju be absa dale atra comme ko mogo mi sera ka moli sanga dima ko sera dujo ay fo ma dongwa toujours comme ça comme moli mi sera comme ça dujo vidéo bi o be muira c'est comme il moli ba kono mais be lancer là quoi bon kuma ba ira o fouiller quoi et va voir c'est comme il moli ba kono il be lancer là donc il moli kono il be lancer là ça dit fou quoi o fouiller quoi oro la de bi maramba joli babani a clashi mais jelu do yere be jela kam ina fa ngare be don men choma ma fam de atra moli ra babanna mais babani a ga sun tanya ira la moli be ko fe atra moli kura ira la babani a ira la ni moli be ko fe bi luanseri la kuma yere be fleni a vidéo be absa dala merci beaucoup e ma fam donc ola o de kama ne ngo maramba kɛlɛ wɛrɛ tɛ babani bolo ni maram n'a sɔrɔ ko maramba bɛ na a bɛ nin jeli a b'a la a bɛ nin da parce que o y'a fɔ tan parce que babani ka ale bɔra ka babani ka fɛn dɔ ye aw ko fiancé an tɛ kuma ko an bɛ wari di de dɔn wari di an bɛ c'est comme ale ye jeli min ye ale dan tɛ dɔn la ale bɛ tila hali ka hɔrɔnw yɛrɛ sɔn quoi tu vois c'est pour cela n'i y'o bɛɛ ta peut-être maramba b'a dɔn ou maramba sigilen don a kan ou maramba ka service de renseignement n'u y'a yira la k'a fɔ k'a mɛnna a janyana muso ni musokɔrɔba in bɛ nin kɛlɛ i m'a faamu u bɛɛ bɛ se ka k'a la dɛ analyse don mais analyse de la a mɛnna a janyana musokɔrɔba in bɛ se k'i kɛlɛ est-ce que musokɔrɔba in bɔra sira minnu fɛ a bɛ maramba kɛlɛ ni sira minnu ye yala maramba ma yɛrɛ préparé ka bɛn ni sanukow ye est-ce que yala maramba ma sow jɔli bɛ préparé ka bɛn n'o ye wa yala k'a fɔ maramba bolo labilalen don cogo min na i n'a fɔ musokɔrɔba in a yɛrɛ tun bɛ wari di mɔgɔw ma jama la est-ce que maramba ma nin position bɛɛ ta ni musokɔrɔba bɛna kɛlɛ don min na a tɛna se ka sɔrɔ fiyewu k'a fɔ ko ne ye jeli ye n bɛ wari sɔrɔ mais n nɔfɛ mɔgɔw sɛgɛnnen don o tɛ se ka fɔ ale ma donc est-ce que maramba ma nin bɛɛ kunna bɛn c'est pour cela ne ye mɛ nin bɛɛ de la an bɛ analyse de kɛ yala don min na n'ale ni musokɔrɔba kalala ɲɔgɔn na micro juru la ale bɛ wari sɔrɔ mais ale nɔfɛ mɔgɔw sɛgɛnnen don ni musokɔrɔba ye nin dakurunya kelen fɔ a ma hali a bɛ kɛ an mɔgɔ minnu b'a lajɛ ani minnu b'a lajɛ an ma c'est à dire kɛlɛ dɔw kɛ i bɛ kɛlɛkɛɲɔgɔn frappé ka taa yɔrɔ min na fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'o imaginer dɛ i b'o de yira quoi
yala est ce que maramama nin bɛɛ kunna bɛɛ parce que i bɛ nafolo sɔrɔ mais i n'u fɛ mɔgɔw sɛgɛnnen don u b'u sen na nin t'u bolo walima a bɛ taa walima e yɛrɛ bɛ luwanse la c'est à dire kɛlɛkɛɲɔgɔn hali ni fɛn bɛɛ kɛr'i bolo i kɛlɛkɛɲɔgɔn a ka nin yɔrɔ a bɛ digi i la quoi hali ne danni yɛrɛ filɛ an k'o fɔ han an k'o fɔ k'o bɔ ne t'o dogo dɛ wagati min na ne bɛ kɛlɛ kɛ yan nɔ ni ye ne da ja ne fa ni ne ba ni ne ka fɛnw fɔ moi je m'en bats les couilles mais ni kun ko kɛlɛ kɔnɔ o kɛlen o kun bɛ digi ne la dɛ a bɛɛ di ala ni kira cɛ o kɛlen kun bɛ digi ne la i ye diɲɛ fɛn parce que ne t'a ye wa ah merci beaucoup ni ye nafolotigi ye dɛ nin baga ne bɔmari de bi koyi han ah ni ye nafolotigi ala ka caman fara i ka nafolo kan bilahi ni ye nafolotigi sinon caman mɛnna yan dɛ caman mɛnna yan dɛ kɛri tɛ foyi tɛ non ni ye kotigi caman mɛnna yan dɛ caman mɛnna lamɛnni na yan nɔ mɛ n tɛ jigi o la parce que i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ sigilen don wali wifi de kɛrɛfɛ n'i ye sigilen don wali wifi kɛrɛfɛ e tɛna se ka kɛri ɲuman bila o mɛ k'e yɛrɛ jigi to mɔgɔw ka wifi kan ah baarakɛyɔrɔ wifi walima waritigi dɔ ka so wifi walima sugu kɔnɔna wifi k'e jigi to o kan t'e kun yɛrɛ sinɔn nafolotigi filɛ ye gorobinɛ a filɛ nin ye ka bila ka jigin a ye fɛn dɔ bila ka jigin ɲɔgɔnmɛ kangalamajan bɛɛ ni ala ni kira cɛ a y'a bila ka jigin i m'a faamu a bɛ maaw tɛ kelen ye sa mɔgɔninfinw tɛ kelen ye quoi i m'a faamu ne ye fantan ye mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛna la a t'oli fana kun yan nɔ an kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ o de kama maa tɛ ne tɔɔrɔ yan sinɔn nafolotigi b'a bila ka jigin i m'a faamuya donc ne tun bɛ kɛlɛ la wagati min na ne kɛlɛ kɛ ka kɛlɛ kɛ n'a ye ja ne neni parce que ne b'olu bɛɛ bila réseau minɛ kɔnɔ mais ko kelen pe mun bɛ ne danni ni tɔɔrɔ kɛlɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ parce que ne bɛ kɛlɛ kun dɛ ne bɛ kɛlɛ kun yɛrɛ i m'a faamu mais fɛn kelen min n'a kun bɛ ne tɔɔrɔ ni kun ne ma k'a bɛ nin bɛɛ lajɛlen na a tɛ se ka taa Mali la bɛɛ ni kuranɛ cɛ ni ne tilara bureau la ne kun bɛ n passer nin moyen na nin moyen kun man di ne ye dɛ k'i yɛrɛ bɛ nin dangadenya bɛɛ la hali i tɛ se ka taa Mali la cɛ nin kun bɛ ne tɔɔrɔ dɛ cɛ nin kuma in kun bɛ ne tɔɔrɔ diɲɛ kɔnɔ foyi kun tɛ ne tɔɔrɔ réseau sanfɛ ka tɛmɛ nin kan bilahi ni kun bɛ ka ne faga i kun bɛ nin kɛ dɔnkili de ye i da kɔnɔ quoi sinon ne tɛ sira kɛlɛ ne tɛ sira foyi ɲɛ mais ni kun bɛ fɛ ka ne faga nin kɛ dɔnkili ye dɔrɔn o kun y'i selen ne la quoi parce que nin mɔni kun bɛ ne tɔɔrɔ quoi parce que a jaabi cogo tɛ n bolo foyi quoi a kun bɛ n tɔɔrɔ yɛrɛ de quoi mais voilà n taara o kun cɛ quoi n taara o kun cɛ ka tila ka bɔ kow kɔnɔ quoi donc kɛlɛ ye technique de i m'a faamu bon sisan o don na n'i ye marama ka kilasi lamɛn marama ko k'ale tɛ jeli dangaden ale y'a faw ta k'a baw ta wa ale y'a ba ka lagare de ye ale ye faw ta ka baw ta ka balimaw da kɔ la yala a bɛ fɛ ka mun de fɔ o yɔrɔ la pour que o réponse ka na kuma bɛ yen o de kama sisan kɛlɛ nin kɔnɔna kumaw de b'a la kɔdiw de b'u la o kɔdi de b'u la c'est pour cela n'i ye fɛn sɔrɔ bi i b'i somɔgɔw yanba n'a ye maaw tɛna se ka fɛn fɔ quoi i b'i balimaw yanba n'a ye maa minnu bɛ kɛlɛ non merci beaucoup wallahi maa minnu bɛ kɛlɛ olu tɛna se ka fɛn fɔ donc Maramba je vois que a yɛrɛ ka service de renseignement est-ce que a ma Bɔbani ka kɛlɛ préparer k'a bila a mɛnna wa est-ce que Maramba ma Bɔbani ka kɛlɛ préparer k'a bila a mɛnna wa sinon ne ka ɲininiw na Maramba merci beaucoup Maramba Bɔbani a tarabaso siɲɛ caman a y'a bɛɛ laisser passer quoi pourquoi a ma Bɔbani laisser passer yan parce que Maramba dans a kunkolo la ani yecogo la ani anw ka yecogo la ani mɔgɔw ka yecogo la elle-même c'est que ni Bɔbani selen don ale yɛrɛ selen don quoi ni Bɔbani ye sanutigi ale ma mun ye sanutigi ni Bɔbani ye mobilitigi ale ye mobilitigi ni Bɔbani ye dutigi ale ye dutigi ne kɔni b'a dɔn du kelen tɛ Bɔbani bolo fila t'a bolo n yɛrɛ b'o dɔn quoi i m'a faamu n fana b'a kalama k'a fɔ n ko du kelen tɛ Maramba bolo dɔw bɛ senna n yɛrɛ b'o fɔ n fana b'o kalama quoi donc tu vois ça peine a bɛ peser quoi n b'a dɔn k'a fɔ mobili ɲuman minnu bɛ Maramba bolo tɛ Bɔbani bolo n b'a dɔn o sanu bɛ Bɔbani bolo ma kulo kelen a kan na kulo kelen o bɛ ma min bolo i m'a faamu o tɛ problème ye bon
est-ce que Maramaman va préparer? M'a donc à faire don temelona, m'a bien fait don temelona, Bobani a mal nous fait mon son, mais Maramba et nous fait mon son, avec Molly Diabet, Nafro Diabet, Nafro du Moroma, tout, tu vois non? Bon, est-ce qu'elle-même là, Bobani to moye, même si elle est influencée, Bobani te au moye, qu'a fait que Moromina, a fait, qui va aller influencer, qu'a fait, elle m'a tafuta là. Parce que sur la clara vidéo et comme na parking de Jossi ça car molu blay an fo mo molu ga do no doni be feno de kele menale elle a déjà préparé à perenendo ça a préparé no abolo quoi c'est pour ça la ni na kimna kele e be dimino yere la quoi parce qu'elle a pas besoin ni na kiba kele migoro la ite fo in kala alquran la be dimino yere la kele mogobi ga iga ko mogoba bla hasiria minengono flana emini ale sara ale te sran ale te complexé parce que ale te mo complexé muna il est complexé kele ganyo ko mo surtout muso be muso ko la e bita soro moli mbabulu ale ga moli ka boy kele no déjà aye choko ka ni ta ga momli mbabulu tibulu siwa ale be so mi ngona ale ni be ke jate kele o fait quoi. Donc toujours et aller boulot mon nation d'odi aller sera complexé après quoi parce que nous sommes tous au quoi nous sommes pas fort n'était rabaissé parce que ne pas donc fort tu vois tu était fouillé quoi donc du coup ni quel est ni tra côté au côté fait que ça soit n'ata corona ka jigi duguma ça dit bobani bien positionné n'était quoi. Maramba est bien positionné l'endou. Bien positionné les Maramba bien positionné l'endou. Bobani bien positionné l'était. Aïch. Wallahi. Parce que bon, j'attends tout près, c'est le samedi. Bobani, nous t'ara java surafi. Au dou sa dro. Maramba tara sumkele dogan. Ko wulila. Ni Bobani ni 10 millions soro, ou 20 millions soro, c'est Maramba a 40 millions. Ni bere ba kono wa. Donc toujours Bobani positionné l'été. Parce que nous là ni Maramba ni Bobani, iba ke korba ni Bobani sumunge. Ka sumunge ni do 5 millions d'aba billahi kalla al Qur'an la. Ablek nula ni Maramba tra sumundo kenga ndoro do 10 millions 15 millions ba soro wa. Toujours baïra quand t'as 10 000 de côté d'offre. Donc, aller positionner. Bon, nous est la bain de Karaban, nous est la bain que il faut être mal là qui va gaucher ni Samuel Kumaï. Il faut être mal là qui va gaucher à novembre ben Sagana. Il faut être mal là qui va gaucher à Fakabe Luancé là. Il faut être mal là qui va gaucher à Fakate Paris. Ça dit, elle a bien positionné même là. Tellement à positionner de quel est matériel bella dialé d'affaler. Car quel est matériel qu'a bête d'affa peu à bella dialé à babolo. Donc, à quel élément non, il y a quel drone finalement Moba Guignangui. Moba Wahasidia Dungwa. Ou là, quel est le problème? Toi, tu n'as pas de quel est ni à problème drone d'Igua. Parce que ma bisera, moi, sera Maramba Kele. Ou y a rien, on a doué. Mami. Ni femba bulu ni femo tigi bulu ka temaka no tigi ye choko kayna tay no tigi ga momli kayna tay abuna fa marman sanu me bo tigi ni sanu baw bebo nunga sanu sari marman sanu kulo kelen boro tigi ni kulo fulaw bebo ka sanu yere ke bazin ka do akana ina fa lela kan de la mi ngona ke atigi abe fa soro de la ka teme maramba ka o bi saka maramba kele mais actuellement là on kala le Coran la personne ame wakati na comme ça que ça soit mo bi sa famu mo jeli ko donde mo ma fa mo réseau sans fait mo réseau sans mo lutai o toli ya o le famare o an reke choy mais o jeli foite malla ki sa maramba kele itise suno sonja monnaie o bi ni tege ga sokono quoi sonja ni monnaie ni duzgashi o bi ni tege o ran ke choy e mai wakati ni mina jene basutra jene sogodo makunta malankolo musoroba juguni musoroba tere jugu musoroba nyangoni abna ga sonu ira la ma tene don ata do nebe mina quoi afa ka bana wasone la quoi abna fo shekulu gulu ni mujo eta do fo bilini ko bene bulu mene mo fene ha
amina quoi ma kuntan c'est ana sen toroma iba go fali muso bakoro jole kanda nagashine bolo fine nuni dagulu da subagani ada subagalamani ma tere jugu ma kunango furubali ni somusoni ha o jeneni fene o subagani somusoni dangatoni basutara nogoleni ha jogini badona jogini nogole muso pusherima arama de pusherima I washi jikelo la I yere kumun kasa akumun kasa ma kasa boleni a nogole ha me basutara nogole lu billahi he ma nogole lu se de wa bolo de wa la ilaha illallah subhanallah an nogole kabi ala kanda madli ha kamuso muso dangwa muso dangwa muso ni ko muso ko muso dangwa ne ka nyela nyexela salu keta de la nda dongla de muso dangwa de ka muso dangwa nyela basudra du an nogole akatali bulu damana mana de bebo dakasaw de bebo abeni ala ni kirache ne basudra nogole afo mo yanu basudra nteme tola kundu ha nteme tola ngai histoire de kan nteme tola du aseri ga wara manye tafuta ga teme kwa wala o ga be ma fene de ni tafuta ila ga teme ga be ma kwa na bebe waja abeni mama be ma fene kwa ne re de dani ni ne a fiye na kaba ni ne tafuta ila ga be ma wa beni mama be ma c'est ton problème ne re de dani anytime ite dore yene ga furudi wala ni elo ere ndiambe tafuta ila ga teme ima famu anga boy ame mo nyana ma kuma la mo sebe akuma mbola kwa ete ma sebe ma lankulu ma kuntan ma barga bani ete ma sebe ima famu ma nogole ti ko igi jafala nyani gini sigi filitri boala ke pour ga ida filitri boala ni de filitri boala ni de wuligi jo filitri boala ke metla yo foto ni blassa meta musique demande ni ira kuma no ni ngana do ga musique ni ga foto ni goro wala iga foto ni ndro te facile abam metla ga tira ga banu ni ngana ni ga do ga publier ma page là ma femme donc maramba elle est pelle fla dongwa flani donglida onana yere soro nyogona mogodo elle est très intelligente akumulo ka akumulo be barake elle a préparé tout ça tout wati na mogo chama bafo abe loncer la donata pour que elle n'allait be keleke pour que dimi ngana do alla shinga adal loncer ngu mbe boni fin sans mo ko fe mfa don tisera mi fe na nyogona ke donc kama ni bobani ye kere tamaramba fe a beni kurane cha obetla ga fone daneya na kere tamaramba fe sarwa ga ko bani pew ute kelge nyoy ute kelge choy sadi foy kele ngune demsanundi sisan demsana ko be kuma do fo bobani tsofo o be fara po model do ge bobani tsoge bobani tu vois e ba ni kele usura ga usu bobani rebe micro de bla bobani be kuma galadi bobani be dongle rebe bla aba be nyefo kuma la tu vois non donc bobani marambate kelge nyoy parce que ils ont pas même génération a faut nous ma génération wesh hey génération wesh génération wesh wesh mo ni faire attention qu'elle là ou qu'elle est loin et puis il faut elle est très intelligente abra donc abe sali abe vraiment ko elle
avec moi blagata depuis que à quel ma se folo ako ale ba disi goshi Bamako dugukolo sanfɛ Bamako ale ma taa jelimuso fɛ a wolo ni bi cɛ ale ma taa jelimuso fɛ ko ka dɔnkili da ale ma ça veut dire o tɛ bɔ ni dɛ sari Mali jelimuso bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɔrɔbalen su fara ɲɛnama kan k'ale ma taa maa si fɛ tile kelen k'i k'ale kala dɔnkili la i ka dɔnkili da ale ma quoi k'ale t'o jelimuso ye quoi donc elle a toujours a b'a yɛrɛ fɔ k'a yɛrɛ ɲɛfɔ k'a pɛrɛn ka bila sɔsɔ cogo tɛ fɛn minnu na elle est toujours prête donc o de kama kɛlɛ cogo t'a la microtigiw bolo n m'a fɔ réseau sanfɛ o fɛngɛ ninnu olu ye fɛngɛ o diyagoya mais microtigiw bolo n kalila ale kuranna microtigiw bolo fo microtigi dɔw de kana ka kuma ninnu ta ka kuma ninnu bɛɛ ngalontigiya anw ye a kɛra tan ka kuma ninnu ngalontigiya o b'a sɔrɔ i kɔgɔlen don k'a tɛmɛ a kan fɛnɛ sinon kɛlɛ cogo t'a la kɛlɛ cogo t'a la microtigiw bolo kɛlɛ cogo t'a la kɛlɛ cogo fan si t'a la a bɛ nin bɛɛ fɔ k'ale ma deli ka taa jelimuso fɛ yen a wolo ni bi cɛ salen fara balolen kan kɔrɔbalen fara denmisɛnnin kan k'ale ma taa dɔnkili minɛ mɔgɔ si la maa ma ale kalan fɛnɛ ça veut dire faut faire attention donc kɔrɔ ale wulila n'a yɛrɛ ye a bɛ mɔgɔ min yɛrɛ tɔgɔ ɲuman fɔ jeliw la k'a fɔ dɔɔni o ye Bakari Sumango ye mais au kɔrɔ ko tout le monde c'est personne salen fara balo kɔrɔbalen fara denmisɛnnin kan mɔgɔ si épargné tɛ ale ka ko la min dagadi la tɛmɛ ale ka côté la maa si épargné tɛ wa a b'o fɔ ka da kun min kan n'i y'a ye a b'a fɔ ale wolola Bamakɔ de olu bɛ se ka mɔgɔ bonya de sinon ale wolola Bamakɔ o kɔrɔ jelikɔrɔba fara fitinin kan il faut faire attention ale tɔgɔ la kuma ɲuman n'i bɛna fɔ a ɲuman fɔ sinon n'i y'a dɔgɔyali fɔ a b'i lajabafu parce que elle a pas c'est complexe t'ale la complexe t'ale la i tɛna jeliya kuma fɔ ale ɲɛna ale ma taa jeliya ɲini ka so complexe t'a la i tɛ jeliya kuma fɔ ale ɲɛna i tɛ jeliya kuma fɔ ale ɲɛna i tɛ jeliya kangarida k'ale ye ale ma taa ɲini ka so ale ma taa ɲini fɛmɔgɔ fɛ wa ale ma taa ɲini jelimuso yɛrɛ fɛ fɛnɛ donc o kɔrɔ maa k'i ni bila ale ka sira kan k'i ye jeli i ye jelikɔrɔba ye i donna maa si k'i ni bila ale ka sira kan n'i bilara ale ka sira kan dɔrɔn a da man di la parce que ale t'i ye épargné quoi parce que ale b'a dɔn ale ma don fɛn bɛɛ la dɛ ne b'a dɔn dɛ parce que don kelen a bɛna bɔ aw ka jeliya kɔnɔ ne ye min kɛ jeliya kɔnɔ aw ma se k'o kɛ a bɛna nin kuma don maninfinw tulo la ni maaw ma faire attention o kɔrɔ de i den k'i da k'i kan tigɛ ari yɛrɛ kɔnɔna la il faut faire attention o la i bɛna ye ça commence petit à petit a bɛna fɔ ala ka worona dɔnkili la ko ale ɲɔgɔn tɛ jelimusow denw na ale ma jelimuso kelen yɛrɛ fɔ dɛ ko jelimuso ma den wolo Bamakɔ yan den min b'ale bɔ nin kuma nin bɛ Bamakɔ jeli caman concerné parce que ale ba ye jeli ye mais jelimuso ma den wolo Bamakɔ den min b'ale bɔ ale bɔ o tɛ yen ale ɲɔgɔn tɛ yen o ale ɲɔgɔnna den o tɛ jelimuso bolo ale ye faw ta o kɔrɔ jelimuso tɛ yen k'a fɔ min denw y'a faw ta min denw y'a baw ta ale âge la k'o tɛ yen quoi o ma deli ka kɛ quoi jelimuso minnu bɛ retraite la bi minnu tɛ retraite la k'o tɛ yen quoi ale yɛrɛ de ye maa mun ye Banbadou ale yɛrɛ de ye maa mun ye ka bɔ Bamakɔ sanfili la k'u ka tɛmɛ komi k'ale tɛ dun dɛ awɔ k'ale tɛ dun o kɔrɔ ko kɛlɛ in préparé la ka ban pewu sisan an tɔ ye sa 3e guerre mondiale kɔni kunfɔlɔ kɛra ɔhɔ parce que o kunfɔlɔ min kɛra dimanche don an tɔ ye ka jeudi bɔ dimanche wɛrɛ kɔnɔ n'o tɛmɛna dimanche nata o ka dimanche wɛrɛ kɔnɔ jeudi ani dimanche ka daminɛ depuis jeudi vendredi samedi dimanche anw sigilen don an bɛ ka makɔnɔ mais ale kɔni y'a ka défiw lance ko personne ko mɔgɔ si tɛ épargné ale yɛrɛ de ye maa mun ye ale ye président ye wa k'ale bɛ respect jeliw yɛrɛ bolo ko jeliw bɛ respect de d'ale ka diyagoya ni fin
ame jeli akame ngo an fana ba mengo ko jeli be parce que iba ka kuma do be amna fo kuma kono ko jeli ye ale nyogono ko liye ale sina samaradi ni wakati mkada abu do ni wakati mkada ababu okore mwe na mago jorula wakati na abuta ko terege doni na mago borula abu poser wada simo doni. Donc cela veut dire okore ko koyi kelen be préparer la bol fladou origama flakele mano flakele klekele ta ba sangele ta ba il faut faire attention ni flabe nyona il faut faire attention atenine flate nyine flaka mese wa flaka kele ba mandi origama jadi sini danga de nungele no on sera nga territoire kangwa e ma fama donc il faut faire attention ni be kele ke flafe e bi préparer gagner ni bi préparer gagner abeni ala che makla flafe kele mano o erreur de flene ka bobani soro ne taro ni erreur bobani soro chugo ni mo mantera soro chugo shila ma i wolo dendo bi ibale baba surtout français déo demestra bangebaw nye ulu bela moni baba de éducation be déo de na français ulu fawnu bawu la moni baba de bu fidini o de toru ko o kungolo la o de bu kungolo la o menace no baba de mais déo de iga baba sera la ni tege sera ma dongo ati sera bli faut faire attention mama ba de éduquer mama ba de éduquer ni bogoli o dente do dala a dente ga sakoyi mama ba de éduquer ni bagabaye o de o be avancer avenir bola mais mo wakati bela jelena bodon naima iwulu de naima ayata show ay pardon mi fagabi mi katambi ima famu mo bo ka dena busa o dente arrivé quoi mo ba de bagabaga ka akala moni bagabali ka menacer ka fendo ke o de o de be arrivé. C'est pour cela au RL de fleur à Bobani Soro. Mami Nabi Bouna avec Sraïne. Faut faire attention. Quand on a au ras d'Alaouli Kamat Klekele Djamala, nous a d'Alaouli Kamat Klekele Djamala, il met Sanoui à Tissi respecter tout le monde. Au dé Bobani Soro, nous on t'a Soro Choco, n'était Soro Gata, Kadat Daluka, au dé fleur à Soro. Dans la manière, au dieu à Soro, Abba Soro Watim na Moramba Kala, nous venons.